Brigade spéciale d'intervention Bessi ani Sogoninko commissariat i b'a ka fɔ ko olu ye tɛgɛ da siganama dɔ kan maa min ni maramafɛn yera a bolo. Balimaw aw bisimila aw ka fait divers kɛnɛ kan. Karidona utikalo kile saba fɛn min ye patrouille okumu kɔnɔna la min ni o kɛra Sogoninko commissariat fo ka taa se brigade spéciale d'intervention ma Bessi i b'a ka fɔ ko bolomoloni sira min bɛ yen n'o bɛ bɔ Maɲanbugu la ka taa i yɛrɛ sɔrɔ fo 3e pont na i b'a ka fɔ ko o bolomoloni kɔnɔna la patrouille senfɛ ni fintigilaka ninnu u taara bɔ siganama dɔw kan. Siganama in yɛrɛ a kɛlen ka fintigilakaw a kɛlen ka u natɔ ye k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli ta k'a boloda fɛn min ye a ka sɛbɛnko ye ani a yɛrɛ kunnafɛnko ye i b'a ka fɔ ko a sirankojugu a ye maramafɛn min ni o ye marifa ye n'o tun b'a bolo a y'o bɔ k'o fili ka sɔrɔ ka sentigɛ ani ko laban ka sɔrɔ ka boli daminɛ boli kɔnɔna la a ye du caman kogo a y'o ta mais o bɛɛ n'a ta fintigilakaw sera ka tɛgɛ d'a kan sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la u taara siganama in yɛrɛ u taara ka taa a yɛrɛ fɛ yen nɔ olu sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la halisa i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye ordinateur 2 fo ka taa se téléphone 7 minnu tɛ fasuguya kelen ye ani fɛn min ye marifa bali o 47 ɲɔgɔn ani wari kasabi damadɔ o taara ka taa sɔrɔ ni siganama in fɛ fo ka taa se carte d'identité nationale olu taara sɔrɔ a fɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko halisa nin wulikajɔ kɔnɔna la fintigilakaw u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina ka mɔgɔw hakili lajigin k'a fɔ ko olu ka baara walasa a ka ɲa u bolo walasa ka se ka dɔ bɔ kojugu kɛwalew la walasa ka dɔ bɔ kojugukɛlaw la an ka jamana kɔnɔna la a tɛ taa cogoya si la fo fɛn min ye population ye olu ka se ka u dɛmɛ ni o ye kunnafoni jɛlen a sɛgɛsɛgɛlen a ɲuman k'a ta k'a lase u ma ka wele bila u ma u ka wulikajɔ sabati ka se ka maajugu minnu bɛ an senkɔrɔ n'u bɛ ka lakanabaliya n'u bɛ ka fanga don a la kosɛbɛ olu bɛ se ka sama ka bɔ an senkɔrɔ cogo min na balimaw ni de tun ye aw ka bi fait divers kɛnɛ ye aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.